ألا تعالى علي وأعطيني مسلمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nite dalwa kay kulikan jabi tuwede ana dalwa milon afana dalwa milon nite afulikan jabi tuwede mesega ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Albi ama wala folo mesega ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aha, sisa koni amese ka ko damna ka ga nsema ala mokera ante la era la ala shoreti ama telia buluma aywa bela denibe anna kunlo bi dalwa a Sheikh al-Imam al-Mubajjal Abdoulaye Koita kabo Othman Amalila aywa alele anga duna bay katakala anga almamika a Sheikh Mohamed Jane kabo Belgique Imam Abdoulaye Koita mo dogonite antese ka fo bi ko ma ko nya fo mo nyene bela deni ba don mo mi ayo fo mo mu ma ko pressure international mo mu be dunya ta fantan nani bela deni yara kaslama nya fo Othman mo nye aywa ale Othman o mo ba do la kilingi anali bi Côte d'Ivoire adamadi niko donc kuna diba fo sababu nyuma asababu nyuma oye anga nyamo ba fly mo flabe anga nyamo de do olu le kela sababu ye ka Imam Abdoulaye Koita lasi ama abe sanchama bo ama yela réseau ka ama yela Suna TV la ama yela shifin chamana abe kuma kan abe ama waju ko lamina ma atuka danye anya ye ka lo mo mino anye ka essayer plusieurs fois ma se ka la soro mo chama ka essayer mais mo mu kela sababu ye na me do ke o ye shini kenyala aywa amo folo o le anga kramote Imam Mohamed Jane ka bo Belgique ale le sini friend ye aywa Imam Abdoulaye Koita kinia fala aflana ale kona ale te ramola ale anga arabuche wa mama to abuche a Sheikh Mamadou Jara aywa arabu kele me banchema aywa olu le kela sababu ye ka Othman Imam Abdoulaye Koita lasi amma ka Othman ko no ya ala mo kela ameliorom na iko bi 600 dalwa. Nous sommes à la 7e étape. Ça veut dire que Adam na Abidjan, Kawa Abidjan, 2e étape Korobo, Kachola, Boaké, envoie entre la Boaflé entre la main, envoie le main si ça canasé, on fait un dalwa. Inch'Allah, on envoie ya pour un wero bay. Donc, dalwa et Othman à 7e étape, il y a Yoro Wolo Blana, Asra Yoromina. Tiens, la Bounia Chamakela. Anu tena mien kumala kasi ka programme ti aw madron ka na ba bela jeri fo itoni jamuna ka anga chokroba fo ka anga autorité fo ka anga almamu fo keren buluma ka dalwa sigi ba bela jeri fo aw ni che aw yere ala ka ni koni ka nafaji ama dunya ani lara ala mo keranye olani ni sira yorola mena kuma di wa Imam Mohamed Janima ale bena programme to di ka soka kuma di shekuma insha Allah. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. شكرا لكم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كتب الوجود لباقيه وكتب الفناء على جميع خلقه. نحمده حمدا يدوم ما دام السماوات والأرض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نيني على طلب بلبل دلوا سكونا يمبي. الحمد لله نيني كن مرني لا سكيني مسألة تعالى. الحمد لله dalwa ka uyana ta tunya
dalwa yɛrɛ tun ma bila programme na mais Allahu Taala kitila la ka dalwa bila programme na ni nin bɛ ko yira nin bɛ dalwakaw ka silamɛya de yira ni nin bɛ ko yira nin bɛ dalwakaw ka kanu de yira nin fana ye nisɔndiya belebele ye k'a bɔ an yɔrɔ k'a lase dalwakaw ma an bɛ foli lase an faw an'an karamɔgɔw ani an baw minnu bɛ kɔfɛ an bɛ aw fo foli la dan tɛ foli min na aw y'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ sika t'a la kira y'a fɔ an ye a ka hadisa seliman kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam mɛlɛkaw sigilen bɛ n'an ye nin kɛnɛ kan sika t'a la wallahi mɛlɛkaw bɛ n'an ye mɛlɛka dɔw bɛ Allahu Taala bolo baara gbɛrɛ t'olu la inna lillahi malaikatan sayyaratan fudula yatatabba'una majalisa dhikr olu bɛ taama dugukolo kɔ kan k'a lajɛ wajibili kɛnɛw bɛ fan jumɛn ala kofɔw bɛ fan jumɛn mɛlɛkaw bɛ na ka na sigi n'an ye o kulo bɛ an na komi aw kulo bɛ karamɔgɔcɛ la cogo min ni kabako ka bon ni nin bɛɛ ye ni aw bɔra yan an bɛ taa an ka so kɔnɔ mɛ mɛlɛkaw bɛ taa Allahu Taala de fɛ yen ko minnu tɛmɛna yan kumakan minnu fɔla maa maa tun bɛ nin kɛnɛ kan mɛlɛkaw bɛ taa k'a bɛɛ lase Allahu Taala ma kuma la surunya bolo ma ala b'a fɔ mɛlɛkaw ye k'a yafala jama nin bɛɛ ma bi an ye tulumutɔw de ye sigi min kɛtɔ bi lamɛnni min kɛtɔ bi i bɔli i ka so kɔnɔ ka na i tulo di Allahu Taala la ka lamɛnni ma a dɔn k'a fɔ ko bɔnɔ t'a la karamɔgɔcɛ kanu min y'a to i bɔli i ka so kɔnɔ ni Allahu Taala sɔnna kumakan minnu fɔtɔ n'an y'a lamɛnni ala ɲɛsiranya lamɛnni ye ka ban k'a baaraw kɛ ni ala ɲɛsiranya baara ye sika t'a la a b'a nafa diɲɛ a yɛrɛ fana ma nafa lahara an bɛ Allahu Taala dali kumakan minnu fɔtɔ k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'an dusukun ɲigi a baaraw nɔgɔya an ye ala m'o kɛla an bɛ dalwaka bɛɛ fo an bɛ organisateurs fo o ye jija ni cɛsiri min kɛ ka bɛn nin dawa labɛnni ma o ye nin kɛ silamɛya kanu de kosɔn n'i y'a lajɛ bi dalwakaw bɔra tiɲɛ lo aw ka bɔli bɛ ɲini ka surunya buwakikaw ka bɔli la an bɛ Allahu Taala dali nin jama senima ala kana ɲa haramu don an ni ɲɔgɔn cɛ kiyama don ala ma an lakafola Allahu Taala ka larusu suma kɔrɔ ala ma an lakafola Allahu Taala ka alijinɛso kɔnɔ ni Allahu Taala sɔnna an bɛna mikoro di an ka sheikhu ma sheikhuna al-mubajjal al-imam والداعية عبد الله كويتا المشهور من مالي من الله تعالى صنع أبناء الدعوة فليتفضل مشكورا. بارك الله فيك. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحانه وتعالى عما يشركون ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله بدعوته إلى التوحيد والتهذير من الشرك فجاهد في الله حق جهاده حتى بلغ رسالة ربه وأكمل الله له الدين وأتم به نعمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم وسار على نهجهم إلى يوم البعث والنشور. أما بعد إخوة الهدوء السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبي ألف وما ولمن دون كبركة مسامي نالي سانغولو داباي الله تعالى دي دوكولو فندا ودبيني نورو الله تعالى قالي دي ياكي مامنو بي كو كافري راوتي ألما وبيجينجي كبالو تعالى بطوليما اللهم ربي لك أمبكشي كبو كافريام أبي سيريا كدنجنيا كو بطو مساشيتي مني بطو كاكانشي لكي كالا فنكرا مسبالو تعالي أكلم الله على بلا أكلم يدانيك بطوب بكان كاكا كلي تقول ما نمانتون ما بلا جلين دفلين لو مسبالو تعالى كلم بي أم بسيريا كوكرا كدنغنيا مسبالو تعالى يشيل منشي أما ألا يشي كناني ولي كاني أم بلا جلين كاني شي الله تعالى كلمانتيام
namba fama ko tauhid ka ala ke kilinye la ala bela siga shita la ala ka chidira ma chugo me ya la se chugo nana fatuli malik rasul sallallahu alaihi wasallam fala yinoro ala yudafa aka nema ko timi chini na dona la ka chiden da ubani ko fe ala sallallahu ka ala kira ni min sallallahu alaihi wasallam ka la se ayram ala ka kishini nema chama ala ko ke kira banika anaka sodun ke samu anaka sahaba bilbilu mun malaka chiden jamfanye tugo ana yeleche ka dinata ka daw kola ka dinata ka bam ka dinata daw kunna ka tama kontina fenfen be giana ka tama katani ala ka dina sunmani ayoro bela sabo de ninke angan galo talo fu kala wali mando sabo sili ni grani dine yi on fe farafinaya ani mauma be ala ki senda ni ma ko fole no senda nol fukata se wuli doni mami kuna jara kuna ngoya ti mai ni masabala fe ala kambele jere kuna je ala kan kishi kabo kuna ngoya ala kambele jere korota ala kan sutura jin ani kiyama ko fe ambali alislamu ambe fuli la se au bele jere mo ambal ma mun bora ka déplacement ka boyo bela ki kala fe utoyi ka sunongo utoyi kanisi ye ni fiana ni kenebani ni kusherla ibaga ni beka ala de jati kama ala kama barake bati sege wala kama barake bati ni gebo ma be fen ke ala kama ni fen sura la ube ala ko doyi abina sege mi ke sigini wuli ce ala ka kawye dumu ya fai ala ka kawye arjina kono doni ambai ni masabala fe ma fen zira wal mamunu masiya nunga ni biya haminan ko fitini na kuma babe fɛn ala de b'a dɔn ala k'an bɛɛ lajɛlen ka haminan ko wuli minnu ka haminan ko ye denko ye ala ka den barikalen di minnu yɛrɛ ye cɛ ye n'u bɛ muso ɲini na ala ka muso ɲuman di minnu ye muso ye n'u bɛ cɛ ɲini na ala ka cɛ ɲuman di furumuso bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi d'a ma ka jamana sabati o kɔfɛ an bɛ foli lase an balimaw ma minnu ye kɛnɛ nin labɛn n'o ye an balimamuso an balimakɛw minnu tɔgɔ dara organisatɛrw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka timinandiya a n'aw ka nin sɛgɛnbanbali la ka da ka aw sigilen filɛ sesi minnu ka ninnu ta kelen kelen k'a bɛɛ arrange baara fitinin tɛ anw nana sɔrɔ yan an bɛ wuli k'a to yan maa dɔw de bɛna bɛɛ lajɛlen arrange o tuma an bɛ foli lase u ma an bɛ dugawu k'u ye délégation minnu bɔra yɔrɔ yɔrɔ an bɛ foli lase a bɛɛ ma ka daminɛ an balimakɛ yɛrɛ la n'an kanuba n'o de ye Mohamed Diané ka bɔ Belgique et spécialement nin tourna kama an'an balimakɛ Cissé ka bɔ Amérique et spécialement nin tourna kama an'an balima mɔgɔ fila Sako ani Masare ka bɔ La Guinée spécialement nin tourna kama ani délégation minnu bɔra Abidjan ka fara an kan ani minnu fɛnɛ bɔra Bamako kana an b'a bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a kɛ aw yɛrɛ ye an b'a ɲini masaba Ala fɛ aw ka nin déplacement Ala k'a k'aw ye alijinɛ sara ye ala ka k'aw ye hɛrɛ caman ye ala ka n'an si nimisa an bɛ an ka karamɔgɔ fɛnɛ fo Daluwa dugu kɔnɔna na yan karamɔgɔ an bɛ to k'o fɔ an ka kuma na karamɔgɔ dɔw ka jɛ a kɛ kitabu kɔ a n'a ka misiri ka n'i sigi k'i bɛ wajulukɛla dɔ lamɛn i ka yɛrɛmajigin de don n'o tɛ wajulukɛla nin tɛna kura fɔ e ye mun fɔ ka kɔrɔ a bɛna segin o dɔrɔn pe de kan tuma dɔ la e yɛrɛ ta fɔcogo bɛna ɲa n'a ta ye o tuma na aw y'o yɛrɛmajigin min kɛ ala jati kama ka fɔ i bɛ n'i sigi fiɲɛ na ni nɛnɛ e dun tɛna kuma kura mɛn fo n'an y'i hakili jigin i y'o yɛrɛmajigin min kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'i sara i ka yɛrɛmajigin na o kɔfɛ an ka autoritéw bɛ yan an sigilen ɲɛ bɛ monsieur le maire la ani an ka honorable an bɛ foli lase aw ma an bɛ dugawu kɛ aw ye aw ka déplacement nin fɛnɛ bɛ population hakili sigi kosɛbɛ ka d'a kan ni autorité ni population gɛrɛla ɲɔgɔn na hakili sigi bɛ yen aw ka déplacement an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw barikada ka ɲini ala fɛ ala k'a bila aw ka ɲuman mizani na an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye an kanuba badu nka ala taala y'a mini ji dɔgɔya n'o da docteur Mustafa Sy a y'an kanu ka sɔrɔ an ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan ka sigi i n'a fɔ an sigilen filɛ cogo min na ten an y'a kanu an ka ɲɔgɔn ye mɛ fɛn min ka di ala ye ala b'o de kɛ ala kɔni y'ale wele a taara ala ka weleli jaabi anw b'a kɔ yan an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ nɛɛma
ini masaba ala fe ala karjina nubai ademu nun tora ko amai ala fe ala ka barka dola ala ku teme chekorobala kadaka ni fayi dinda nan tora te kuma dola du barka be bampiru ngani den kura fala wal mani de fada ode here hanno mandi chekoroba chamai an kamali bamananga nambafu kala ka femboila mun kafsani ni den sarani modin kafsani de kuno usa kafsani modin fenai du barka be continue di atejiki meni faw sarani de den fenai kafsani modin kafsani kuno masamai talinya ka du to rebe joshi ka bo histoire la ala kambela jeren dishi ka bon ko fami do anga walanda ambal mo yimu ni anfe o de walanda yimu ka gelen ka time walanda bek darsu mi namina flafala ale de nyini do islamet bef ma kilingelen bele jelen kan ka do bal islamia ireti fokata sur ale de ka ke folo namba fama ko tauhid ka ala ke kilingi la hala bela ka ala ke kilingi kuma kan ka ala ke kilingi ke walela kala ke kelenyi duskuna sirila ni tawhidu yije mbalma ke mbalma muso ika islamiya shitelaje fam min be nyina da madin fe fure kala do kele ike jigidala ika na fewere batso ika boni ika sayace ni alat ni dore batso musi alai tachiye isoro wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu din ala ko amay marali ken foyi ni mawla fukali ala kilim pigi krengrani batoyi nanye fewre bato mun salai ta cien do de wajurmun ka boni jurmun beyi odi ka dore bato ka faala inna allaha la yaghfiru an yushraka bi ala ko alati ya fafiu dore ka bato ka faali ala oni mami maketa wigu mai hal ni selila hal ni sunna hal ni jagapo hal ni tarahi la shinye jama ika bara bele dirembe daji ala ye kangar da kiraw ye femina nu ye dore fadale ala ka batola kale ala bu ka bara bele dirin chin ku fara ma boneleo dan femi kada ala ye katime dan fem be ka we kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam mi ala ye kangar dai ni ye dore bato ka farani ala ka bi ka bato bele dirin chin wala takunanna min al khasirin o ko fe be kla ka fara mo boneleo بل الله فاعبد الله تعالى كو يكانك على كلم بديني كابت ان غوانغا مالين بمنغان فروكوا بيمبا نا يفرو يري تيغ دامنا يري جوكما باولا فتينو با دو كوتو مسوما نوتو تيتوي على يكما دامنا على كتيدين الله صلى الله عليه وسلم على ككلي يكاديني كاتيم دام فين بك ميكانيتا يكاجيانيا في ني دور باتو كفر علىك بك برا بيتي ني على منغاي محمد يرد صلى الله عليه وسلم فما بالك انت اك الله لا بجمعي اتي كرايتي النبي ما يوايو تديك وايو بيتي منك على كل يدور فراليك باك برا بيتي بايرانغان جانتو نانغرا مشربي برا بلادين بيتي انغان جانتو نان يدور باتو كفر علىك ودي تشي خسر الدنيا والاخره ذلك هو الخسران المبين Aramadin takachie diana ki tachie kiyama tachie min kofe o de sof la tachie tawhidu aya nyini akabara bela nala ke gouvernement barakela ke muwahidu ikala ke kele kani jigi da fenre kale foi mi sey ni alati isele kofe ni jigi da fenre ka ini alabe kelala nala ke commerçai jigi da ala kelenka gardiga te foi pour fona kala alai ni kala kala den fenai examen wati sera kana ta yoroshi kina na demeyi ire ka sirjite ka jofla siri ka ko bedi alama iki jija ire ala ka deme be soro iso ngani fewere nyagami ka kurukuru ka moso ka dogno ka domu ka dosiri e ka saki toti ala ye kangara mi ndamba make be do akono de inna allaha la yaghfiru an yushraka bi ala ko ati ya fafiu dore ka bato ka farali alaka ala yanda anga ke tawhidu mai ala yanda anga yoroma jenya ka bo flanga fuyam o tawhiduni nimma fe jigida alaka ni kara commerçant ki jigida alaka ikara homme politique ki jigida alaka i homme d'affaires ki jigida alaka i élève walma étudiant
ni kɛra fɛn o fɛn ye n'i jigi da ala kan tawhidu sira fɛ nafa damadɔ bɛ yen ala b'a d'i ma mɛ ni m'i jigi da ala kan tɔɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen i bɛ n'o tɔɔrɔ sɔrɔ nka n'i ye ko bɛɛ kɛ ala ta ye wallahi nafa dɔ bɛ yen ala b'o d'i ma hali ni mɔgɔw ɲɛ t'a sɛbɛnni na i tɛ yen o b'a yɛrɛ tawhidu nafa fɔlɔ min b'a la o de ye tahriru insani min al-ubudiyyati wal khudu'i li ghayri Allah maa o maa n'i kɛra tawhidu maa ye ala b'i kan hɔrɔnya ka bɔ adamadenw ka jɔnya la ala b'i kan hɔrɔnya yɛrɛmajigi ni yɛrɛmasulu min bɛ kɛ ala tana ye e bɛ kisi ka bɔ a ma ka d'a kan i kɛra tawhidu ye mɛ maa dɔ bɛ yen ale tɛ kɛ ala ka jɔn ye dɛ ale bɛ kɛ adamaden dɔ de ka jɔn ye yan'a ka ala bato a tɛ ala bato dɛ a bɛ adamaden dɔ de bato yan'a ka ala ka barika ɲini a t'o kɛ dɛ adamaden dɔ de ka barika bɛ ɲini o kɔrɔ tɛ ko barika ɲini haram ye ayi mɛ barika ɲini cogo de b'a la o ɲinitɔ la ka na adamaden bila ala pilasi la o de bɛ ala dimi hali kira min ka di ni ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ala kira tɛ bato o ala kira bɛ kanu an bɛ tugu a kɔ mɛ ala kira tɛ bato dɛ ala de bɛ bato f'an k'o de faamu o b'a yɛrɛ k'a fɔ ala kelen pe de ni bato ka kan mɛ n'an ye fɛn wɛrɛ de bato ka fara ala kan tuma dɔ la o de ye adamaden kɛlen ye jɔn ye alakira de la k'i ɲɛsin alikaba ma don dɔ sallallahu alaihi wasallam a ko alikaba so si tɛ dugukolo sanfɛ mun ka di ala ye ka tɛmɛ e kan mɛ alikaba n'a ka lahɔrɔmaya sariya la a tɛ bɛn abada mɔgɔ k'i kale alikaba la a bɛɛ ni alikaba cɛ haramu don a bɛɛ ni sankolo cɛ haramu don a bɛɛ ni dugukolo cɛ haramu don a bɛɛ ni kɔladen cɛ haramu don a bɛɛ ni waliyu karisa cɛ haramu don a bɛɛ ni fasu cɛ haramu don a bɛɛ ni basu cɛ haramu don ni kalli bɛɛ bɛ don filankafɔya kɔnɔ man ahlafa li ghayri la aw bi ghayri la faqad ashraka maa o maa n'i kale fɛn wɛrɛ la ni ala tɛ k'i ye dɔ wɛrɛ bato ka fara ala kan an n'o fɛ Afiriki walasa mɔgɔw ka da i ka kalli la i b'a ala bila de parce que an ye ala kale tiɲɛ na k'a kale nkalon na f'an yɛrɛ ma da ɲɔgɔn na tuguni ala kale la n'i donna sugu kɔnɔ bi ni dɔ y'i ɲininka nin ye joli ye i ko 1000 a ko a to 800 na e yɛrɛ b'i kan to wallahi ne t'a sɔrɔ hali 800 yɛrɛ la wa i bɛ taa sɔrɔ wallahi bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ o de kama hali commerçant k'i kale tiɲɛ na a b'i ka marchandise barika ban kuma tɛ n'i kale nkalon na kira nin fɔ hadisa jɛlen na Bukhari bɛ na n'a ye ko kalli bɛ adamaden ka feerefɛn yɛrɛ barika ban pewu waati bɛ mɔgɔ minnu bɛ kalli la ala kale yɛrɛ t'o bolo foyi o de kama farafinna ye k'i kale wallahi billahi tallahi aymunullah maa fɛn fɛn b'i kale na mɔgɔ tɛ da i la tuguni hali n'i y'a fɔ dɔ ye ko wallahi a b'a ko an ye nin mɛn ka caya sa dɔ wɛrɛ fɔ f'i k'a fɔ de a bɛɛ ni sanpɛrɛn cɛ a bɛɛ ni dugukolo cɛ a bɛɛ ni jahanama so 7 cɛ ni m'i kale o kale juguba la a bɛɛ ni ala cɛ o tɛ mɔgɔ la convaincre tuguni alors que k'i kale jahanama na haramun don shirkuya don k'i kale sankolo la haramun don shirkuya don o de kama ko n'i kɛra tawhiduma ye i kan bɛ hɔrɔnya ka bɔ adamaden ka jɔnya la e tɛ kɛ maa ka jɔn ye i bɛ kɛ jɔn ka jɔn ye o ye ala de kiraw seginna nin de la san 13 ala ka ciden bɛ nin baara de la Maka sallallahu alaihi wasallam a tɛ ka mɔgɔw wele ka taa foyi kuma fɔ ala qulu la ilaha illallah tuflihu a y'a fɔ ala ye kelen bɛ ye n'o kɛra o bɛ kisi maa o maa ni sara ni tawhidu ye hali n'o sɔrɔ i tɛ maa ba ye diɲɛmaw bolo ala fɛ yen e ye maa ba ye nka diɲɛmaw mana mɔgɔ bonya cogo o cogo n'i kɛra mushriku ye i sa dɔ ye ni ala man di wa i taa yɔrɔ ye jahanama ye dɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ tawhidu a b'a to mɔgɔ yɛrɛ bɛ kan hɔrɔnyali sɔrɔ i bɛ bɔ adamaden ka jɔnya la e tɛ baara kɛ ala ye e bɛ baara kɛ mɔgɔ de ye e jigi tɛ da ala kan e jigi bɛ da adamaden de kan e tɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ dɛmɛ bɛ ɲini adamaden de fɛ n'o kɛra n balimakɛ i bɛ sa jɔnya la e tɛ kɛ hɔrɔn ye bara a bɛ ɲɛna ko jɔnya bɛ ye ka jɔlɔkɔ don mɔgɔ kan na wa walima ka jɔlɔkɔ don i sen na wa o ye farikolo ka jɔnya de maa fɛn fɛn y'i kɛ jɔn ye hakili la i bɛ sa o jɔnya la i t'i ka liberté sɔrɔ i t'i ka liberté sɔrɔ abada bon pour que i ka liberté sɔrɔ i jigi da Alahu Taala kelen bɛɛ kan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh maa o maa n'i jigi da ala kan wallahi Alahu Taala b'i lawasa wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun ala ko mumini bɛɛ kan k'i jigi da ala kan
fen cɛman jugu ka tɛmɛ fɛn kan an k'a fɔ Allahu Akbar misiri kɔnɔ o waati kelen ka tila ka taa kungo ɲini adamaden dɔ fɛ ka ɲina Ala kɔ nin de bɛ Alahu Taala dɛmɛ an kɔrɔ o ni haramu belebele silamɛ man kan tɛ ka sɔn nin ma kɛ tawhiduma ye i b'i ka liberté sɔrɔ a filanan n'o ye tawhidu nafa ye o de takwinu shakhsiyati l-insan adamadenya yɛrɛ i bɛ former de k'i former k'i da i yɛrɛ la i tɛ da maa si la tawhidu de b'a kɛ wallahi ni maa fɛn fɛn ye ko tawhidu ma don a jigi dalen tɛ foyi tɛ hali a fa ye milliardaire ye a jigi dalen tɛ fa ka wari kan a ba ye waritigi a jigi dalen tɛ ba ka wari kan a terikɛ min bɛ yen a jigi dalen tɛ maa si kan ale bɛ mun na dɔrɔn n'a ye Ala deli ni Ala ye mun jaabi o de y'ale garijɛgɛ ye ni Ala ma mun d'a ma a tɛ nimisa wa a t'a fɔ abada ni kun y'a kɛ tan n kun bɛ nin sɔrɔ tawhidu ma ka kuma tɛ kɛ ten i bɛ former i dusukun e yɛrɛ bɛ former k'i yɛrɛ kɛ maa ye i jigi tɛ da foyi kan ni Ala kelen tɛ misaliya la suratu Yusufu kɔnɔna na Seydina Yusuf k'a to kaso la yɔrɔ kaso ye lajɛrɛbili de mɔgɔ caman bɛ kaso la a bɛɛ tɛ kojugu kɛla ye dɛ Ala ka mɔgɔba caman donna kaso kɔnɔna la k'a sɔrɔ a tigi tɛ baarajugu kɛla ye dɛ Seydina Yusuf a ye kaso kɛ Alakira yɛrɛ ye kaso kɛ autrement an bɛ fɛn min fɔ ko kaso ani mun dara Alakira ka kelen tɛ mais o y'a privé a ka liberté o de kama dɔɔni dɔnkɛw b'a fɔ ko fɔlɔ min kɛra k'a kɛra Alakira de ka alayhi salatu wassalam parce que histoire kɛra Alakira la ka embargo k'a privé a ka fɛn bɛɛ lajɛlen o kɛra Alakira la alayhi salatu wassalam o b'a yira k'a fɔ Ala ka ciden yɛrɛ privé la a ka liberté la tuma dɔ la o fana tɔgɔ ka fɔ ko kaso Imam Malik a ye kaso kɛ Muhammadu Ali Sobon Sofatu Tafasiri tigi a ye kaso kɛ Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a ye kaso kɛ ale yɛrɛ sara kaso la de Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ka don kaso la Albani ninnu bɛɛ ye kaso kɛ ka tɛmɛ o Sheikh al-Islam donna kaso la jamana min na dɛ Muhammad Nasiruddin Albani donna kaso la o jamana kelen na siɲɛ 2 n'o ye Siri ye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fatwa dɔ la dɔrɔn n'o ye kiiri dɔ ye o y'a minɛ ka don kaso la o y'a dama histoire in tɛ n'o f'i ɲɛna mais k'a to kaso kɔnɔ a ye kuranɛ kalan ka jigin siɲɛ 80 ka daminɛ suratul fatiha la ka taa bila birabi nas a bɛ kaso kɔnɔ a y'a kalan siɲɛ 80 ka jigin a 81 na k'a to suratul qamari laban na Ala ka wele sera a ma innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir a y'o bɔ a da yɔrɔ min mɛlɛkɛ y'a nimɛ 81 ma dafa a danna sira la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a sara kaso de kɔnɔ Kashki Abdul Hamid an bɛɛ b'a dɔn a ye kaso kɛ siɲɛ hakɛ min na a ka ca o n'a ɲɔgɔnnaw an yɛrɛ ka Afiriki kɔnɔna la karamɔgɔ camanba bɛ yen a ye kaso kɛ an bɛ waati min na Saudi kasobon falen don alimami ani karamɔgɔ caman o b'a yira lajarabili camanba de don mako bɛ yɔrɔ min ka Yusuf to kaso la alayhi salam maa 2 kun bɛ kaso kɔnɔ olu ye kaso kɔnɔden ye takwinu shakhsiya mako b'o yɔrɔ de la o maa 2 sugora u nana Yusuf de ɲininka kelen dɔ ni sugora k'ale b'a ka gulɔ servi a ka masakɛ la b'a ka gulɔ di masakɛ ma a y'o ye sugɔ la dɔ ni sugora ale ɲɛ bɛ buru dɔ la kunna kɔnɔw b'a k'a dun u nana Yusuf ɲininka sugo nin kɔrɔ la yanni Yusuf ka sugo kɔrɔ fɔ a y'o ɲɛsin tawhidi de ma fɔlɔ a y'u bila o ka Ala kɛ kelen ye a ko ya sahiba sijin a arbabun mutafarriqun khayrun am Allahu al-wahidul qahhar a ko aw kaso kɔnɔdenw yala Ala mun farafaralen ka Ala tila ni mago bɛ sanji la o Ala bɛ yen garijɛgɛ o Ala bɛ yen i bɛ fɛ ka furu kɛ o Ala bɛ yen i bɛ fɛ ka voyager o Alaw bɛ yen u farafaralen o yala o de ka kan wa walima Ala min ye kelen ye ni dɔ wɛrɛ ti bato ka fara Ala kan ko de ka ɲi o b'a yira ne ye ɲininkali kɛ mun na m'u jaabi directement a y'u bɛɛ kɛ tawhiduma de u yɛrɛ ka da u yɛrɛ la fɔlɔ an mako b'o de la o de ye takwinu shakhsiya ye ka adamaden yɛrɛ labɛn fɔlɔ hatta Seydina Luqman alayhi salam a kɛtɔ la k'a den bilasira a ye nin de k'a la takwinu shakhsi a ye nin de kɛ den na
adere ka daire la folo kaye cheye ni tawhidi ore kama la ire Luqman ayatan wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun 'adhim alako wati min Luqman baka denadi ay fen folo jume fay akon di kana doore batoka farala kan ko flanga fo yaye jurmuna koyi yere tonyodu muna barkata bu bayra namba ande umbla sira ku ladabu ku jogon manya ay tawhidu de fo de fo hali den sa wono bla nyata la kitabu do kuma kala klasu ko no anti ko divar don ta do na kuma kala madrasa la kitabu fitini ko ana muslimun saghir kuma wala apela jili adamle be tawhidu de yo atalan alhamdulillah abay tawhidu kuma muslimun saghir abe obayra kafoni din kala ka do ko ala bi ala de bi la dumini ala de bi la mi ala de me ko ba nay nabi be mo do e bali ko shije mo bela jelena ta aleta ka kodi alama adale be fewra la krefe ta di ala ore kama do re be tubi ka bo jo batola ka bo kafriya la ka islami ma na ka fen no ne be tubi no fa ate ja ka fen gode islamedu men nawye nyedona kala abaw hakili jiga ka korolena e ko chabara ba kelengelo manga me ali misirila ni ko gelara be wuli ki jo ko he ay samari boy furunto boro koro ti sota be sura kono de o koro ni ya platola ya aflani de bedela o koro naw maw jamto misiri kono selimane ke islamé folode ne ka korole umbe manyina ko de o misiri kono matcha mamba dibe ya islamé yalla misiri kono me korole umba bulalisa ika tawhidu mainda takwinu shakhsiyya do fanaje ale rebe dine kelimina tabu juma do ibaye misri ko dimashi ibaye église la ni donso fana wulila ibe goni abula be donso fana nye ale reta do abe kelimina ni ko aka kelenta wa fo ayi jone ka doni gani bela parce que kiyama ta do mun ta bina ta ke tiye ni islamo ta kare tiye o aso nye do ko la kaba ni chrétien ta kare tiye nye do ko la ni jotugu ta kare tiye do ko la hal sayf islamai Allah ta'ala ko ana aghna shuraka an shirkihim ale ala kariyalin mo ka bo flanga fo bela jilen ka flanga fo ya baro ni ko be ala ni fewra faranyo ka ala bi toy taraktuhu wa shirkahu abi ito ya ni femi bato ka farala waira ni kera muwahidu ya tawhidu ma wallahi be formé ala bi dusun da fay jibe da ala ta ko fay jibe da ire de kay ti jibe da fa foy ni kera tawhidu mai an nafassabana wadi masdarul amni aw masdarun li amni nas ma umma ni kera tawhidu mai isekirize len itesra foy Allah ni tawhidu bila itesra foy hamye demzeni foy meni te tawhidu moyi ibesra hali ka dumini ketanye ibe dumini minke na chara dono la ibesra parce que tawhidu ti hali shufe ni jakuma yinya kormati kenyari ni jakuma fima ibesra parce que tawhidu ti iji dalen taala ni bina doye kama nganzana ni sebele do dale o do frete ke tuguni ere jatige lendo ni magara la kibesa o bayra ni mamma ke tawhidu mai wallahi ijati sigaba Allah ta'ala ko alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ko mamunu be ka fokul liman ya o kalliman ya o manya gami nyogonya ni mushriku ya bi zulmin ay bi shirki asaya digine sa ba usran pan jondi be na manya kuntoyo ala kira ko ka baka fonu yo tede ama lukmana kaya me o fane zulmun ni foyi ko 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 mushriku ya de goyera kuntoyo ni musoma ke tawhidu mai ale rebbulu ku chekera abalma muso fe katema leka ko taramuri ya baradike ay suma ya baradike o de kama che mana jara che katema le parce que tawhidu ti am fe ya kabandro ni doy dawla so ni tawhidu ti la be singa le ka barabla o de konnan commerçant mana ke sugula ni client chara mogo biddu a voisin mimbi a fene pe ko abetanye ni bushi konnaw parce que abafa balmake ka logo diani ko gwanzante kasigilente alors que eti
Guansan do guansan se o te nyesra la ekita ke ala ko yido mais amma se kan fa musugula ama fam parce que ale a jito yalim a digi dalen te ala ni ta karate bara be cin wallahi ni karata widu mai hal ni do ko yima ko mi va e ba fo ni ba ala de bolo mo se ki ne fa o ni ba ala de ni ba ala de ni mo go yere jajora hal suma doma abisrayi kasro foiti la ema ya Khalid bin Walid alakra de la kani kele bolo do ci don do sallallahu alaihi wasallam kata yoro do sigida la mago ko Khalid ma ko ante kele fe ko me ko i kira do de ka ci den kan on maye aw dale me alala ko aw itubule me alakra ko ko bashitala poison do bambulo ya ni sera ka poison ni posoni ni sera ka mi na ma fenkila ni masa ante kele kede ambe betubi ka do ka dina la no islamé narmali digida la ka wallahi tisrafu ni limani ay farqolo la bo foiti Khalid bin Walidi digida la ka aku mai nan posonai poisoni aina nai amba fo go manangana ko dongo mugu o de poison aina nai o ye poison ke barani kono kali Khalid ma o lu yere ka yelila hali poison na tuni nei da kono ibesa ala militi wi sali mais Khalid ye poison ke minan kono ka jwa dala ka mi fen be bara kono ka beni ka boti la sigurma akanga sawatu wati amasa olu yere bolo kabina bin sisa ko ka sa tauhidun ni limaniya min bala ala yaso o kono te ke ka yese ni yese be sa parce que limaniya nyona te law ayami fokata munke wallahi foi makala parce que digida le no ala ala maddim mani digida ala kan niveau mi ala fene bi sauver no niveau ala bi kishino nyona Khalid yeni o de kama ni makara tawidu mai wallahi ala bi sécuriser fencha mambe ya bikile ko fe ite bo kalama mais sécuriser len note dabali be kilaw en fa Afrique ya dabali koni o yan fana ga spécialité nanzara ka spécialité avion glan ani téléphone glan caméra glan Afrique ya nga spécialité dabali de kan ñokon tachien ka porter fri ñokon o kala ni diplôme ba amolo de kan to Afrique ya ka porter ke ki go fa Amérique to ba bu fane mo ñe do fi kan to Afrique ya ka ibana fo Europe o be gayo ibe don na le Europe a sele aéroport la de abe ñini gali ke ko mu ya sia abe do avion ko na Europe wati ni wallahi ata kalam o koro anyan to Afrique ka wele o baraju fana bi ko ka wele ni wele la anti wele telephone na de ebe wele do gode la o wele li no seri mai wallahi bina na foro fana ko ka fie ni fiera ibeta erebete unve destination inconnue ibo de ke itago ibaka tayoro o spécialité d'Africain bo obiane ka baraju ke ka samarala ibe bolontana do ya se bolontana beba to off mais ambe baraka la na e krapondo asena asende ke kuma ka krapon chief lai asembe funu ina fa kachi mais na e samara bo kanga tapeti nundu fuiti okoro yale symbole bolontana ya ni sayachi yoro amfana o spécialité ambo donne wallahi o sana an fe bama koyi commerçant nana suguba kono ka ka magasin dael abaka comptoir ko fe yoron ayi pa ka comptoir kuna ka kuli ka boli ka sara jangele me a voisin nya gen ka tamine ka kara tugodi ale refene bugu nyini ka kum ngerabi ni ne seya ayre ta do fen ya bla bolila wonna nana e kuba bla bitigi kono anya dara bitigi ka yoron ya kulera tugoni ki prutu la ka boli Chien chamo be tentative ka maseka do bitigi kono wallahi ay sugubla nan ya dara bitigi ka fabi do ala mais nati sugula il est normal era africain on mesere ni amfana ga spécialité ou amfana beni donc ko sobe ameni para do beba wasna msumo beni ke nyona nga furu kono balmo beni ke nyona nga furu kono voisin beni ka voisin anga furu kono munga juguna bey almami ka ka almami nyona o fana chemay ango bamanangana ko ni mangambora mbekata kulula mais ni mangambora ni kuluche beta mi tu ni ko gelara bebe almami de secret ni almami yere fene karata chinyana sa anganji janina wani karata wudumai sécurité totale wallahi ala bode daika mais ni maketa wudumai
ibe sara fembe atete me sangoro sanguru ka bamakoi jenindo samugani damado Choudou club doit faire pas qu'à nous wele 1h du matin, quand à 2h. Téléphone me caché ne pas faire. Avec la casse gars kamba manamba afara me appelle coupé. Après c'est gars. Ne renye pas la salle qui insiste. Ni na sort qui pourrait pas d'obéir. Ils ont un téléphone décroché. Ah, choudou club. Quand on est là, quand à 2h là, quand on va tirer. Ne a décroché à comment quoi. Wa ngo bismillah ko ko ita do ngo ko ita ah ko ni manyane mane mo se ka suno ngo mumbi baga mi ba o fe ya ma fama ko sotrama aka votre transporteur voilà bomo ko ya ma wole ko sotrama kale ni do yi ngo so sotrama ko no bi wu chira ngona ko tigi ko ale te shi ko ya ni du ka je kale besa bon kale baga ne wole de no so ale dinasa ha kale baga ne wole no so ale sa ima esa tigi dalen da ala gaw che ya baga ni mi ke mabli ko no de asrani be flen fem magene e be ne wole kanda do kuma la ko no so e be sa ni tesa ni de ka so ko e tesa ange be sa to ale be se ke fa me are ba do abe sa o ni che ko ni tina fa me abi na sa manya hakili sigingi tesa ha boni be ni tawidu mange yi mo ko so ite da foila mana ite da ala la tigi dalen me fembe de ayo jigi dala kada wallahi ni jigi dala kay tisrafuni wa fami be mo kishi o de tawhid ya ala ananina at-tawhid masdarun li quwwati an-nafs nimma kara tawhid mai wallahi ala be force do de dima ini be renforcer ala be fanga do inina o kore muni hala nga ding glantola anye dinga tawhid mai ala ba de ebe dem sani chama ya kile no fubaria te barake ate nyebo fafe ate kile ya kwa wallahi kile ya bi neutraliser ka war duskuna tawhidu ke mangere bala tawhidu mangere bala na kera tawhidu mai ni bebe ban kera glomina ya be jene ya ke ya be mogo tiri ya be shweri tawhidu de ti ni tawhidu yerai ate ni shike ha o de ka adama de renforcer ikononan ولكن عليك رب عبد الله بن عباس عليه الصلاة والسلام أقول ني بدلك وإذا سألت فسأل الله ني بدلك على دل وإذا استعنت فاستعين بالله ني دمين على كل بيت ني كاين إكالا دل إكي جيد على كيتو على دليل كسبب فنتا نو يباري على بيسون ما إنت على دل سبب تيلا écoutez quoi la question Omar bin Khattab ko côté kene fa inna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda samte jika bo samfe warjete jika bo samfe ibe sababu de lama ala be soro ki gardiya foni ni demsonu ye ni famu demsani kelen tege fukari mande fa afrique ya ibay kamelon koro sam bisabanis duru sam binani hal sa fa e jole mena e wal maba ni man tega gew nansara jamana kanintew 18 ans dora bana ibe ke majere ere de ka fende kire hala arabu fe o bake ni sira furu maduro arabu chakoro baba yoro dogla ni sebai abe yoro dogla ini muso de tai ibe bo aleka aba fo ko dute nya du kono arabu min ka fami be nyoronka kelingeli nota bebe de na bo be kati yereta abe dusu de din kono mais en fait Afrique ya solidarité mimbia ni intimité mimbia ma dola o bake ambe din to anka fo sam wani duru sam bisaba ni duru bo yani din ka ke cheya ke kamano ngoray anyere be din de me fukariya de ne ma fo yiki ta gene mais nanya yele ma doni akaf sa demande o bayra hal ne te domi ide misaira ko meni din kala fa be din reki ji da faka wallahi demi be dusuta ala mancha wako bara nyuma femi o yetawhidu ni ikiji dala wakada ka renforcer l'intérieurement o bayra ka fo ko barka donila hal mi fati mbake chugodi o tekew no te fa do be nasara de on ti se khalifa ka duta de fa sara ka dumi faneto o de fe o de no be faya a baraka daya ijo ne fene kala temei ai fasara ka muntu abulu
ati se kalo yɛrɛ la ɲa o tɛ développer o bɛ tiɲɛ bolo fa bɛ tila k'a bɛɛ feere a bɛɛ bɛ gaspiller parce que fa m'a lamɔ sɛbɛ sira kan fa sara waati min a jigi dalen de tora fa kan fa sara ale yɛrɛ t'a dɔn a bɛ fa yɛrɛ dɛmɛ cogo min ka fa bolo bɔ o fana ma ɲɛ ale bolo bon tawhidu de bɛ den yɛrɛ kɛ mɔgɔ jɔlen i ka da i yɛrɛ la i t'i jigi da maa kan a duurunan ni a laban a tawhid asasul ikha'i wal musawat tawhid ka balimaya yɛrɛ lili ko o tisi ko o siri an ni ɲɔgɔn cɛ foyi man teli a la ka tɛmɛ tawhidu kan ni tawhidu mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye wallahi karisa ye variant ye malien walima ye burkinabé ye o tɛ ye o i ye silamɛ ye silamɛya banna balimaya nana e ma ye maka an don ka di ɲɔgɔn na n'aw taara hiji la parce que a bɛɛ ka hakilina ye kelen i bɛ dɔw ye o bɛɛ bɛ daluwaya mais o tɛ ɲɔgɔn dɔn mais n'u sera maka kaban n'u bɛnna chambre kelen kɔnɔ hôtel la baro min bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ e fana bɔra min ne bɔra Côte d'Ivoire so jumɛn kɔnɔ ayiwa daluwa ne dun fana bɛ daluwa mais aw ma ɲɔgɔn dɔn yan aw selen makan de dɔnniya nana aw ni ɲɔgɔn cɛ walima a kana kɛ ayiwa daluwa a ka kɛ maa yɛrɛ ye sa walima a ka kɛ Ivoire dugu wɛrɛ ye walima a ka kɛ hali Afrique yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ an yɛrɛ ye mɔgɔ ye hiji kɛra sababu ye u ti jamana kelen na dɛ mais ka balimaya don ni ɲɔgɔn cɛ fo ɲɔgɔn tɔgɔ da bɔra a la wallahi tawhidu de b'a kɛ e ma kabako ye makan i ni Bangladesh bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛ heure kelen kɛ baro la mais aw si tɛ ɲɔgɔn ka kuma faamu a bɛ kɛ o ale ba k'a ta fɔ e b'i kunkolo la dɔn e fana b'i ta fɔ a fana b'a kunkolo la dɔn fo ka taga aw tila aw bɛɛ ye ɲɔgɔn faamu mais aw si ma ɲɔgɔn ka kuma mɛn foyi tɛ nin kɛ ni ala ko ten n'o tɛ mun bɛ Afiriki ni Bangladesh bila baro la an bɛ ɲɔgɔn ka kuma mɛn yan ale bɛ mun fɔ e t'o faamu e fana bɛ mun fɔ a t'a faamu ni hiji kɛ yɔrɔ tɛ a tan tɛ mɔgɔ si bolo i bɛ dimi i bɛ énervé mais hiji yɔrɔ la ala b'aw bɛ dusukun saalo a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faamu kɛlɛ tɛ yen wɔyɔ tɛ yen foyi t'a kɛ ni ala ko ten o b'a yira an ka su tawhidu kan n'an ye tawhidu ta wallahi ala Afiriki filɛ nin mun na ni sisan nɔ an bɛ bɔ a la parce que an yɛrɛ bolo an tɛ se ka kɛ foyi ye ni nanzaraw ma mun kɛ an yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ kabako dan ye Afirikɛnw ta ye wari min b'an bolo yan a tɛ Europe mais halisa n'olu tɛ an tɛ se ka balo n'an m'an ka modalité yɛlɛma dɔɔni ala an ka diinɛ sira fɛ wallahi a jouelen b'an kan f'a ka faamuya de i m'a ye kunun ni arabuw ma misiri min jɔ a kun tɛ jɔ a ye ni arabuw ma médersa min jɔ a kun tɛ jɔ parce que an yɛrɛ bolo arabuw kɔni bilara diɲɛ kɔnɔ misiri jɔ dɔrɔn de kama an yɛrɛ man kan tɛ k'a jɔ mais sisan a bɛ ka faamu an yɛrɛ bɛ k'a jɔ sisan an yɛrɛ bɛ médersaw jɔ alhamdulillah mais an y'o mun faamu bi n'an kun y'a faamu kunun sisan b'a sɔrɔ silamɛya sera kundama min ma a kun ka bon ka tɛmɛ sisan ma o b'a yira foyi tɛ an dɛmɛ nin na ni tawhidu tɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ tawhiduma ye ala k'an kisi ka bɔ musirikuya ma n'i ye tawhidu walanda ta i tɛ tila f'i ka don sirikuya la n'i ye sirikuya walanda ta i tɛ tila f'i ka don tawhidu la min ye filaninw de ye o tɛ taa ka ɲɔgɔn to nin kuma bɛɛ fɔlen kɔfɛ tawhidu kan n'o ye ala kelenmantiya ye an k'an jija filankafɔya kana y'an ka baara la ka dɔ wɛrɛ bato ka fara ala kan n'o ye i ka baara la dɔrɔn o de ye ta tiɲɛ diɲɛ tiɲɛna kiyama tiɲɛna wa an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ a baara ka ca an bolo farafinna ye Afiriki musirikuya bɛ yan dɛ ka Afirikɛn ye ko silamɛ don a 100% n'a bɛna muso furu a jigi dalen bɛ ala dɔrɔn kan ni denko gɛlɛyara ala dɔrɔn ni papiye ko gɛlɛyara ala dɔrɔn ni baarako gɛlɛyara ala dɔrɔn a bɛna yɛlɛma a ka so kura la a jigi dalen tɛ foyi kan ni ala tɛ Afiriki yan wallahi a man ca a man ca hali n'i bɛ misiri kɔnɔ i b'i jigi da fɛn wɛrɛ kan mun tɛ ala ye a man ca o b'a yira n'an ka hakili to fɛn dɔ la maa o maa n'i ye dɔ wɛrɛ de ɲini ka fara ala kan tawhidu kuma nin bɛɛ kɔfɛ balimakɛ i yɛrɛ mako sa n'i kɛra muso ye i yɛrɛ mako fana sa ka ye k'a fɔ adamaden jigi tɛ se ka da fɛn wɛrɛ ala k'a fɔ n'a kɛra fɛn wɛrɛ ye baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an kan k'an janto a la o kana yan jogo la o de ye itiyanul kahana wa sha'waza wal arafin filɛlikɛlaw ka t'i kungo ɲɛnabɔ
ko do gelara ita se karzam na ya to atanem abe barake kadima foka jiya wuli ima go be glab balma so e kana si balma ke kana si hadisani na to flabal ala kraba fa hadisa do sallallahu alaihi wasallam ma umma ni sira flali kana fi a ayimu fi daral ko klibinani e kasrete mene lam tuqbalu lahu salatu 40 yawma klibinani ala ti kasrete Abu Dawuda la riwaya do bi mimma min taraflel kala fi ay kuma mi fi na idara iklara ka exécuter ka kelima ko mi kafiri rafel ma fami jigina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni kafiri rafel ma fami jigina Muhammadu ka yi kafiri ali do ma jigi Muhammadu ka ni Qur'an te o bayre idara flel kala la ibana la flel kala tay ciñey ala tati ciñey ni mo fen fe barake ni fleli kala ka kuma yi wallahi bo rasulana nango klebina ni re ka selima me o klebina ni sara o kono angana no wona yango ni mami te selite islamade al ahd alladhi baynana wa baynahum as-salah faman tarakaha faqad kafara ala kira ko kollayru min bani kar sawje o ko dina were mo ko iseli mawuma ni maseli ke kafiriya nimma seli wallahi kafiriya seli yere de islamiyya imani islamiyya yere tita femi ko iseli asa fara da madimi ni ga fen fara min ala fi awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamah as-salat fen fara min be ni jombe ni ngala ala fi ko iseli ni ka seli dossier nyana to be laje mais ni seli dossier manya abana ala magota to shila ay seli de wallahi nabi nyuma ka damina ala kira la saban abai bunya de dasiri ka ni barka ay ala ka chide na ngaklale sella dia ka sakra nu ko masira hali no erete ay kuma laba mun fo yi waya do la mo seli bala as-sala ummati as-sala wa ma malakat aymanukum ngam to ay seli anaw yefem mara o ko ka mara fe o ka kli ala kira fatura ka seli modi to ada saya bisa boga sirgi mawatini akilale safo selida aya demso wele akwala kira fatura don jume demso ko kala kira fatura lendi dofe akwa me don jume na kambe di mashila akwala nyabala leni lendi be janya ngafini mi fini kura fulani ni sarabe kasange korole fulala abi kura faraka saba fulabe ke korole kura be ke kili ademuso ka ma ko fayita to anga beke kurayo akwai an ni shuyi an ni korole ne kaka ni kura manka nyana ma de ni kura don kaka akan nata kunya aka salendi me alaba yare sakola abuga sirigi na fatu mardibi ama salendi me akilale ko fe safu seli de la ni bara udamna Umar bin Khattab ka leto fajiri seli de la ara kan flana o ye muruke ka so Umar nyana minina boraka bi Abdurrahman bin Auf o ye releta ko fe rele tel masaba no ni dalembe selika ala kelimpe de bu nyakoro al musalli yunaji rabbahu ulukum baraka nini Umar bin Khattab sogora misri kono me misri manyagami ale bina yoromi Abdurrahman bin Auf temena o ye fajiri seli to ala bani moyi seli bani yoromi unana Umar la je kiri commencera ka boanyela kuma kan fola kara munyi al salla al muslimun yalla islamu sira ko kaseli dafa e ko ali sa ko seli islamu sira kaseli dafa Umar bin Khattab kiri bole anyela ka kuma fola kara munyi karani Usman bin Affan sungalo dofe lansara seli ko fe jugu kelin ko fe ka klebinani ke ka kaso ka ambar ko ka sungalo do klebinani klebinani ko fe sungalo do klevela jugu ye kogo de ta ka jigi sokonnala Usman bin Affan be Qur'an kalam chekorobadu kraka sahaba belebele bala lere de troisième personnalité ala ka ci den ko fa ali salat Usman bin Affan boka bin kamuruke ka kantige ina fo be ka sili basaka kantige to aleni la jarabili de so ma clairement ko fe lansara seli de la be Qur'an kalama ni la jarabili so Ali ibn Abi Talib otana ni nayo
ali tatola fajiri seli de la o ye muru kɛ k'a sɔgɔ a ma don misiri kɔnɔ fɔlɔ o y'a sɔgɔ muru ni kun donnen don baga de la ali yɛrɛ y'a dɔn a tɛ bɔ a la a ko mun ye n faga taatɔ filɛ a kana aw dan dɛ o y'a minɛ o taara sɔrɔ silamɛ tɛ mɛ Badara ali ma bɔ muru sɔgɔda nin na a fatura n bɛ fɛ k'a f'i ye ka daminɛ kira la fo kana se Badara ali ma a bɛɛ ka wagati laban gulonna seli de la n'o ma kɛ silamɛya ye ne ɲɛ tɛ fɛn wɛrɛ la mun bɛ kɛ silamɛya ye nin de y'a daminɛ n'a camancɛ a n'a laban ye n'i tɛ seli mɔgɔ ka n'i nɛgɛn dɛ wallahi i tɛ silamɛ ye silamɛw man kan tɛ ka seli su kan n'a ma dɛsɛ n'i sara selibaliya la hali silamɛw ka kaburu don i su man kan tɛ ka don ye parce que e tɛ silamɛ ye o voilà selikɛlaw an b'olu de ko k'a kasange ka seli a kan ka taa don dingɛ kɔnɔ mais selibali mana sa kafiri de sa a bɛ dingɛ dɔ sen yen hali ni a sen janyar'o ma a b'a sen kuru ka a kɛ dingɛ kɔnɔ ye ka bɔgɔ k'a kan o y'a bannen parce que su donni nin o ye wajibi ye an kan ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ summa amatahu fa akbara ni adamaden sara k'ale ala bɛ tila k'a jigin dingɛ kɔnɔ o kɔrɔ ye mun ye bonya kama adamaden su bɛ don n'o tɛ mɔgɔ man kan tɛ k'a bolo nɔgɔ selibali yɛrɛ su la a ye seli dɛ mɔgɔw k'i nɛgɛ o ye tiɲɛ ye n'an kɛ bɔra ni ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ mais i ka n'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ ala ka ciden ye barika don fɛn min na o ye seli an kana barika bɔ a la bon e ta ko kelen filɛlikɛla fɛ yen i ka seli tile 40 a tɛ mɛn a y'a fɔ i ka sarakati min bɔ i y'o fɛnɛ bɔ ko kɔrɔ k'i kafiriyara fɛn ma mun jiginna ale alakira ka sallallahu alaihi wasallam a ye adamadenw tacogo lajɛ filɛlikɛlaw fɛ yen Afiriki ye kabako dɔ dɛ maa si jigi dalen tɛ ala kan an bɛ nin selibali ni silamɛyaba bɛɛ la n'a bilenna mɔgɔ min kɔ dɔrɔn a bɛ taa karamɔgɔ dɔ ɲini walima sunna dɔ walima kolonifilila dɔ i jɔ n ka da n yɛrɛ la n k'ale seli ala ye ka jɔ fila seli u y'a fɔ halisa la ko ni ko kun cunna ala kira kan cogo o cogo kira bɛ teliya de ka taga seli ma mɛ mun na an tɛ ala kira ladege alayhi salatu wasalam ala y'a ka jɔnba bɛɛ lajɛlen mamutu ni seli kɛrɛnkɛrɛnya la dugukilamafɛ seli tatajafa junubuhum anil madaji' wa yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun suratu sajda la alamani fɔ mɔgɔw kɛrɛ bɛ janya ka bɔ dafɛn kan lafɛn u bɛ wuli dugukila fɛ u b'a Alahu Taala deli ala k'o kisi sira ma nata min b'o la o bɛ Ala deli a la suratu zariyat ala ko cogo di كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وقالوا يك ولي نفل سليل كم من الجلاد ما دين ما تقول تقولي ولا كسلي الله بيكون غبلا ما دالين تسليلا أن دالين تعالى قولا ربا على بطمين كي دالين تعالى ما كلن تقول مكو كالا يسرين يكبوني نيوان تاي تقومي أنك دو بجابي نيوان تاي تي mɔgɔkɔrɔ tɛ i ka tigɛ yɛrɛ la dɛ n'i ka sugu boyara dugu tila fɛ hali ni muso ma bɔ a kalama walima ni cɛ ma bɔ a kalama i yɛrɛ ka wuli i ka Ala deli hali n'i danna jɔ fila ma seli o kɔfɛ kungo min b'i la i ka fɔ Ala ye ni maa fɛn fɛn seli la dugu tila fɛ i ma yɛrɛ yira don a la wallahi Ala de y'i ka seli minɛ mɛ hali ni dɔ wulila dugu tilama fɛ seli la hali n'aw ma bɔ a kalama ni dugu jɛra a yɛrɛ b'a baro fɔ fo bɛɛ ka dɔn ale wulila su fɛ e ma dɔw mana wuli f'a ka mankan ci a bɛ maga pɔrɔtu la a bɛ tasali dɔ ta a ɲɛfɛ a bɛ maga so la fo mɔgɔw k'a dɔn ko karisa wulila ka sufɛ seli bon n'aw ma bɔ a kalama ni dugu jɛra sɔgɔma a b'a baro daminɛ a dugu tila fɛ an wulila tuma min fiɲɛ sumalen dɔ tun bɛ ka ci nɛnɛ dɔ tun bɛ a wagati aw ma bɔ a kalama dɛ o kɔrɔ ye sa aw k'a dɔn k'ale bɛ dugu tilamafɛ seli kɛ e kɛra yɛrɛ yirala de ye Ala mago tɛ i ta la i bɛ wuli waati la hali furumuso tɛ bɔ a kalama walima ni muso don hali cɛ tɛ bɔ a kalama i kelen ni Ala kelen Ala deli o mana kɛ kungo fɛn fɛn ye semaine kelen pe e k'i yɛrɛ ka lahala lajɛ i bɛ changement dɔ y'i yɛrɛ la Ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ mɛ an tɛ d'an yɛrɛ la fo filɛlikɛ la muso dɔw ka furu sara ka sababu kɛ filɛlikɛ don ye parce que e bɛ taa filɛlikɛla fɛ a ka fɛn dɔ d'i ma i kelen ni cɛ kelen o bɛ kɛ sababu ye ka cɛ bana a dɔw bɛ taa furamugu dɔ minɛ o b'a di cɛ ma cɛ b'a dun dɔrɔn a bɛ bana cɛ yɛrɛ bɛ ɲininka i ye mun kɛ n'a la i b'i k'a la k'i k'a la a laban na i b'i jɔ a la
ne ni de kede me ma dabo dore kama nku me fede aywa nka nunga do duskona e ketola i kanunga do duskona no trawti gi banabi i che dale do rasul kan go kuma be tugune wala ma ni che sara ere wallahi apara do be che fa parce que afra do be ati kuyi kono ani jeli ti nyogonta abe si kono dro yani dugu kaje are kadjagi be sinki minute o yitali musobe nyinga bi kale ko wallahi le reta do femi kumal shufa goron doro nyema garala o asura sunana sarat kasura ere baddo ay from indi che ma odi afa fo muso kada yere la aka ni bala nu ntui itakra mo de fi abi fro de ma wati be ko ke sirila ko ke najila ko ke jila ko di chema ibe tige yere la kata seni de ma tos wati be chere be fro mi ne ibe do joshi yere la ibe dom hali che dale snongola do be muila ite wa kala madu ha wallahi muso barajugo kela leti snongo hala che dale snongola be dom ere ni che kadi ka bakeleti ibina ni mumbara wore sakana ni problème e ka do e ka foyer ado yere ka problème be do foyer de la na be laba ka fursa dila ha o ba ira flele ka dona ala kira ye mun foyer ya kire to ala an ga saraka bo chama ye flele ka law de ya fanye ni kara mo ka ya fiye ni saraka subugo na ya fiye e be soro ko barade me jonga ni saraka boni ala che o manjam ala kama saraka bola ni ya dabo ala kama ito dabo hamina ko fushi kama fola kano eme ka saraka boko do di blala ibe wuru jesan ko ke saraka yi wuru bli ko ke saraka yi erebe wuru nyini ko dajitu abana na fajme be wuru ado ere la misiri ko na almami ubina ni wuru jema bili damado di kadi almami ma ala kama saraka tere fleni gala de yafo wuru kumbi wuru fla ko ka to di almami ma almami kelemana wuru bi wuru fla nyini ko be selni mo bay tugunu ban ha wuru dem bi wuru fla almami keli wa fleni kala beni dafo en sangal mamuna benyi bleni ndo dore be ni wuru nyini te awte wardi almami ma fo wuru uba ble manyi mo uba je manyi ha hali tamuro sugoro ere bo muna doni o te de almami ma fo wuru jiya jume be wuru la hal ni te wuru nyimi nay ni kra almami afriki o bi ke jabu ya wuru nyimi nay akuntan bebe nyashim bodore ma duma ni flele kala utebe ay wuro ke ay nono kana ke saraka ay bagi jama ke saraka ay ani shefa ne taro ni shefa be ci dalwaya na te bama go e shefa mi be ci anga gidron san fe lendi ni alamuza na shedin be wulila mapiti je kabuli shefa me boli shefa be ci yen wa be flele kala ka saraka kuntan lendi shefa be ci alamusa be ci femi yere chira ka ba machenyo ha ala ko aleti mo shiya maria nchieni inna allah la ya'muru bil fasha fenfenyi chieni alati maye maria o ba da ifleli kan don da bla o ka jigida ala kelen ka o ka jien kanya ka kiyama kanya ki to fleli kan don wallahi barama nyaibo aflana an-nushra o ye ni mo do yi dabali ikani ka dabali furakani dabali kana getene ni mo do yi dabali ablay kunna kire dabali la mais ala kire ya ka dabali furake chugodi bil ayati al-qur'aniyya aw bi suwari al-qur'aniyya qur'ane aya ni qur'ane suran ala ka chidini aka dabali furake nodi ni fana dabali la kula zubrabi falaki be kula zubrabi nasibi ayatul kursi be suratul jinn be suratul baqara labon be suratul kafi daminani allabon be suratul safat obe hali munu be masu furakeke ni suran damado nunu be barake nay ni fene daballan balma ke balma musu be furakeli ken wolude walma anga farafi yiri munu be ta ado wuli ka abalabala yiki kwala yiki uswala alhamdulillah ban ni ne furakeli choboy me dabali la sira mi fe fene kata se do ma mun be dabali furakeni dabali mume dabali furakeni dabali o dabali mbe furake feni dabali kasura makeni sharia kasrai ye mushriku ya kede ro karamo ba fambe makambe sirle mai nu fe be kuma ko sirla kari fura bale bon oni nana ki ko ala dura bana e kasri be tike anyere fene be giru ka parce que yere polo gartige sir mi be lay sirle ni fene kam muso ko mayena bo asirle bana do bala makene asirle
amma ko be Europe la e tentative chaman ke ambassade la visa ko mayana bo asrilen ay san chaman ke furu la dema soro asrilen bo kala mo chaman bi profiter de fe kati sigara dola ko ni mo mi sirlen do ni sirama ni nyeni ndima e kasiri de foni o ko fe ko bebe dai ko ma ambe sirlen do Afrique ko na ya o de kama le fene ka marché be marché notani tara fon nanzara e kasirlen juru wisami kene no kasiri to irala ale be dai la asirilen do juru mi na e ko de irala no ta te dai la man fe abe fo kan sirilen fe mi yan siri anta do juru mi kene no kan siri anyata la amesinga dalat o fere banga war bela jere me e ko ni sirilen do me ale foni na de asale e ka war be ka kun kata o de kama fanga hakli dai le wala sanka kan woronya so kana dabali fura kenyi dabali ne ma fo dabali te tinya de krere dabali la ma ya fura ke chugo mi fene ke ta fura ke ni ya fura ke ni maniere were i dona ala gashila o ye fenye femo na chega asabana o be nyen shambal mamuso ka demisenu kan fa ku chamanche fa ko kolo bo fura ni to na fura la ga demisenu na ya ko demiseni ka nyimbo fura ani demiseni ka to na jona ko fura be tasro demiseni do chamanche tasro do chamanche falingu sebendena bagala fini ngolola kolongisela akan fali abulu fali demiseni yere ka doni minata se klo klanchem o bedalen bi denkuna o doni mi yere be denkuna o be wuli ki jo wati jume ni doni ye ka be tokoma ne ka tokoma fura ko ye tinyei ala yambalma mun na jarabini na marayai ite kelin siro chela ngo wulile yefo mo fen na Afrique ka be na marala tokoma ay na marado wulile yefo ben na marala tokoma walma mo mi dalen ba ko ka ni se ka wulimbi wuli ki jo hali ni nyimbe bole ndo mbi dafanyina o de kulobo furai Afrique manipulé ka di boy wallahi yuroni kele dobi na dro kan bonga trajectoire anyere bolambe ligne normal ka kuma mina de ibe singa doni nali hala tigi kala ninte abe singa ambe elemati ame klaka tsugoko ambe boni na wati me sanjo l'islamia hali sinini mo ko don na ambe klaka tsugoko ala yi bana do fura di sama ko ke kaba ko yi no bora la furata bana do la ko ala yere kam masaya ko o furati Allah hoti meni fura be mun fene na o fura keli chogo fene be kana ko ti sallallahu alaihi wasallam wala ibana mun jigi fura bula o tumana ya were fura ke ma kana yere fura ke ni harami fatadawu wala tadawu bi harami aya were fura ke ma kana yere fura ke ni harami me ma min be ka sin sara pewu na maradu ko lawli ko jo ala yo ke kaba ko ye ko di do dem no e kraw nabi nyum o kerat wal mashru ko lawli me do kana te ko abe na mara bela jere na wuli wal ma fato kaba ka fa bwala ado de la katanga yoro lai ale be fato la du sokono aka fato fraka be ken gushili abaw ka fato la magafuka magaya afraka la do te hinade wallahi rebna kilesa ba ibini ka fato bana limbaso ba kan fura min da ma ko de ya akulu nu karifolo ni ala sona kilesa ba ko fe ado te bwala yera obesa Allah ya do te bwala obesa nandale meni bela jirena ni fana bela jire chiambulo ko tumana nga krito ala kelengren ya lambaw aw de deum bulu falenu ko dajugula karifura a kan falenu ko kolobo fura a chamanche falenu ko tobama fura ni nyimbo fura ko yi chie ko de bulu ni mbakana musogoroba chama be du kono ya ni chakoroba u da kono nyimbe bine no sanduru taka sugo nyimi tugoni ete do bulu ale kana ayima musoda ka fanyina ka faranga sugo nyimina ne musogoroba sigire no abe sugo nyimina o desele mbaka sugola yane ka kolobo fura do dinire ni kana ita do ni kana fura ale ka do gun sugola parce que ale da digira sugola dinire ni te foi do ala o baka hakilu de shunyada ne ko nimbe mun fi wallahi den lafiya ni be da su fedro ki den boro alakira kumbo ke ala sami Hussein alayhi salam kula uzubira bil falak akalaiti ga laika muidin kula uzubira bin nas akalaiti ga laika muidin naija kala shitulu laika muidin abana afrakera me wati be fem cloning bi kan akana abacha manchela cloning numbe ye ko choyi ni onje no teni mafani adore fenjumai الاستغاثة بغير الله
maka idda fali mana ka kuluma genyi ni fewere fe mutare ibe kuluma genyi na ala kelembe le fe ni toro yi soro ala o de istighasa yi ka kuleni ala toyi me kana kuleni dan fe toyi ijoto la da ni kulurani ala toyi ka here bodela o nya faranya baliya ka yi ka here me ni jigida fewere ka weleli la ijota ala kire sabo mana gen ka bo barala o ka jigida ala kelembe ka o kana fen shiweli o tuma ko ni bara fene ni ba ka shirku yayi adore ni adabuhu wa nadru li ghayri la ma ka kantigeli ke fewre wal ma ki dafa le fewre la mutaalay ikana bagam fa fuyi ni alati qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la afuyi kasili eka ala bato be kasili yani ka kantigeli kan yana maya ikasaya ka be aladi ite foshi bato ka farala iye ko bele jeleni alam otuma yi ka to de la kana kantigali ke fendo sama wulembe anvi ntalo na bo fe ya Côte d'Ivoire no de jina kulongay do ka foko jina la jigi be muso beta ko do de jina la jigi kuna fembe mo na ulu chama beta o be shewu faga o be kamu faga o be saga o faga o be bauva o be faga o be foli la kantigali be ke dobi i mununu ki krikra ki boki bi o bo che ka to bla sokon do fana bi to o do na duro bi krikra o be boka bi o fana sanga willim muso bala kala sobi ka do ka furuko re nyami parce que je ba foko muso kanake muso be ta forcer la je be dia muso o jina la kulonge fana be do mushruko ya de parce que ko be ki jigi da jina de ka ala tatuboni ni kuna fembe mo wala be furagew madame na no kuna fe deba do ala ka ci de yin furagi kuna fe bana batodo an kara mo chama te mana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim al-Jawziyya Ahmad bin Hanbal ni bela jele kuna fe furage jina shetene ka ke musul no fe ka gen ka boy ka bampe o be ke yire dale alala mu bi ki furage o fene dale alala Qur'ane aya be kala wal masura bana batobe wuri do re tani jina te o Qur'ane be kala wala na jina te ke atekeyu mais ya ye biyambe Qur'ane kala dina bana bato ti keneya an kan yira nyini kala ngala kalimana be chudi ana kala nyasranya wal may baga kala nge mun kunna kalimana be chudi ana kala nyasranya aski ambe ala mine niveau mina ala fene ba mo ko gla niveau de la abateni am gala ko fegera ka se niveau mi ma o de kama fendo e kunu mo ko gla o baka descenta Nata Umar bin Khattabi ka kisa kabali fato fraken suratu Fatiha kuma be jina banabato ma nabi am be Qur'ane jigi kuma sankili banabato be fraken la bulati keleya mune be ambe dumba do Qur'ane chiye e mi mbaka kala defo be la wal may baka kala muna defo bodela ni yo defo ko ni glan siga shita la Qur'ane de be to Qur'ane ala yani jiye wuliche ala de yafo ataka kuma kan soso sigire kire gla walma mumbaka banabatoni aleka gla nata Qur'ane be desana chugul me ala je muso be baga ke jina banabatoi hali ku no ke yoro la tara jena jaro la be muso do yukule la dura be boka bi ku kaka jina na aman shige muso ka jina na lila hali ni be sirji tala muso do be kangarda e kake dondoni de jika na sema ko nga jina ote jife e ka jina ote jife o tumete ko ete ko me obeye munye doni dore ba bine abe serege abe bi kaka jinana ateni jina nunge fembe an ka afrika ya muka juguni jina wewe akana jina farakande bo bayira ni jina la jigini ni fene kelen do adama problemi an veya wati sera me point flafo ka joyi adore munye ka fendo imagine kuni yo kedo yi gardige sirili okume ya kunu ndalo ni abaka continuer na abana parce que jamana nous be réalité que les Côte d'Ivoire Mali Burkina aywa la Guinée ou beka sur yoran abe wati dola kume en faire ko so mada jona fe ni muso la dole muso la silito foto ko werela muso gardige to ni ma famo la sa bamananga jele muso konoma ni muso konoma yi so ma dafe
ko don fo ni klara ka segi ko tuguni ka bo no te ki ka logoti dia o ko e ka sugu te dia o de muso kono ma ko be ko man ve hali sini logola ni muso lasiri taw na jo do kuna sanina te fere kam aba fay ko muso kono ma ta le datige de o ta le ka datige foloke abe demsen do di weli muso kono ma be war do no be soro ka sani ka le ambe klan na wati ni anyira ko bamananga na ni muso kono ta ka gardige le bo mo mi ni gardige be to ma lawo no e sani ke ko no be do de fara gardige ka ma wal mo be gardige na rashi ma ko gardige ba lawo gardige be femi no be gardige bantugoti abe do de fara gardige ka o bela o de kangar dalin do yi so ma da jona fe ni bora ika yeli folo kana ke muso ye ne muso folo e do ki gardige ti funi o fene be barakati ni na bora do na muso do ya be boli ka siga ko abe kla ka sigin tuguni ka bo tuguni parce que kale mo go folo mi o kara muso yi ora yin na na eshira do mi gono muso te ha e baga munye kene mani mumbe soko na bete muso yi boni be hakili ka banadi ni aramadi hakili banana do fara ko lote lafiya fanga dala ka fon ni kuma do di bon nun tinya ko konna na nye barake ni do bara bela jile ni Allah bay munye ka deme ni shufe wal makabru ne fana sanga welendo kabru ziyara islamiyya takasira bebe kabru ziyara parce ala kira ya fu sallallahu alaihi wasallam imana ka fe ta kabru ziyara kanyi eredi kira ka di sajele me sallallahu alaihi wasallam كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها نكون يوم بالي كوكا نتكبر زيارة مايتا نفف لبال نيتارا أبي جين كانوا بوي دسكونا أفلانا أبي هكلي جيكي كيامانا هل كداني مانغان نتوكا تكبر زيارة سلام بربرة مركو شوبي دارومي سمين كونو هل شينكلي تويكتي نيدا شوكا والمشوكولا na be tay sarana ko ni be tagay di sarana ika shulaje ibe waju ni salen dalen fletu ko ma taka se ka roshila maga don do ifena bina ket boné tara kabru dona ibanma ini mo wami ko me nyana maya bara be kenyo fe ko de dalen fle bo kele lo aka waju ko titimeni me kaba ko yimuni e tara do ke shuni e re ka klaka ta do ni shufi ole ban fe yawo kaburu ziyara ni chamai kataka demede ni kaburu fe ne ay moko taka nyowa famala ni oro de do no te selame shita foko wata kaburu ziyara kati beo bashita ere kana fabal me kataka kaburu sola kata demenyini ni yanga moko bayi almami kaburu do wali kaburu do e kati da falala walma ka kaburu bogo dota kanu ke jila ko mi kabi ka bana ban walma be ka hamina ko no ammi wuli ka bosno bala wati na afrika kabako dayante la yunube fe kan hakili nyagami doro bina afrika yambi abewe note ni sara kaba dalembe dinye kono onye bogo de kaka ale mako be munanga duwa ukai ale mako be duwa de la wala sala ka hina la desera se ayodi mama se ko fama fene betan jo ale ka kaburu kuna ka demenyina ale foka ke sanawuli were tatola do ba ko sanu ni tara hamina ko fenfe ko menela no yo foyi ne rek hamina ko be nyaano itina ngata ganyina ame nyona motivate kata kaburu do na ketra do nyini ta yala kraka makkan shila sallallahu alaihi wasallam ame tabdo ke shwi manti tabdo nyini shofere ni do nyini shofere wali flanga foya kaburu bogo fenete ta bada ki me furakel kenai wal may baka ki mago gla ni bela jirini haramiya bi mo wala si mushriku ya Allah ya hiji karo la iba ya afrikaun arafa muzalfa anini dona baqiya kraka kabrul ibe do ye manu farama min be fere kabrul dondala do ba san yo pigeon chama be kabrul konoi do kala yini te ko meta molo di pigeon mayende kono munun be yi kala yini to ye chama ba san kata di woma me do be molo ni sa ka afrikono koro yoromi abi kera la janama mo bay doro o molo ni buguri mi be abi bolo fawla doro ko ke boni do kono ka dasir ka blakuna alo bina afrikiya ala nano nana obeke jiwla atini ngoni madina kabru do boy ay doni mi ala kay mo homade am fene ban kono fa bo jila diw kadaka ko banka hamina ko bela jile no wala nyita do amina no ko fa mo chogomi boni ni fodro ki dina gele ni tiye be ka here di fewa
walma be ka bonne de fe en la cheni kaburu bogo be mogo mako gla e paka fo chogomi fantan kelime soro Madina mabdo be Madina hala dahiri me wallahi atabu nabi dindi mogoma ambaisha tu kume Madina de kaburu do be Madina non ambaisha tu ma ke jila ka mi ala ka dinda mani bele ala rafa e musal fa be do e bele tomona bi to bele tomona dura bi bolo fo buguri la bina noyi abino klakla mo gonche atini naje noni mi ta fu musal fa de ne bogo barka mayde ay do ka ko matanga musokoro baw nana duro be doni di bema ayaka ko jila ka ko ala ka kay ni fenn no ma ko gla afrique ko na ya ante ketansa ay afrique laje chaque année do be franga fantanya chaque année do be franga dese kankata mais on ne baka bara beke hali gese be mogo gardige foni afrique ya gese ay bo beyo ko gese do baga firi ni ya nimi ni gese ni mabanko ni ka to ida kono I gardige be foni e bo gese kunguru ni mo chamandala be kina ko da ko do da ko tede abi wari ni la gese be gardige foni ya bele gese be gardige foni ya ni be bake wonayi ni ko nunu famu wallahi baraw be nyambo mena manu famu anyere til lafiya hakili lantil lafiya farqulol wodi kama besegeno ni kara kalandi ni matay ka bigi ka bara kiti gagner examen ni baka fonction ni mataka uluka fendo di maite gagner hal ni politicien e dalente alala e jigi dalembe ni fendo nunde ka ulu de ba barake kadima wala say kay wodi kama 1992 élection présidentielle follow ni kara démocratiquement malla kero de anga avion so korola oro de to darasa ko asay de mil yananga tasim Europe ko ni jalatu bawdi jalaju bele yiri ju bele bawdi chama ko be ni élection ni koro élection présidentielle mogo barla ka fin du mai fali kelengelen asale kasangelen de sirile no fu yiri saw no fali salen kelendo ka kasangi ka kila kata siri jalaju be bado jalaju be janya be bonya ka yele kata siri fo sam okoro mu yo fana ka karamo de afai o be bado fali tele yiri lo okoro de ka fali ni to san fei idai ka sunongo ifena be ka president ibe ro hakili fo ajira hal na tigi ma ele ko ni fanga bala da mo mi be ele ni fali yiri san fei wallahi abarkale no fali fanga ka bunjugo mi kayele no yi jalala ka tosiri hal ni make president an goni ya doki kokolen fanga ere de bi o bayra da maddi wallahi o baka juina hakili afriki kona ya wati be gardige foni fura president ni fura député ni fura maire ni fura commerce fura muso soro fura che soro fura dingo fura jigi dalente alaka jigi be dalembe ni fema snadi nanyi ni bwanga ko la doni anga tawhidu beje ibe sabdomine ni alaka di iduskun sanma besa hakili sigilen fena besa Allahumma rabbi alaka ngeta tawhidu mai alaka ngishe ka bo mushrikiyam alaka barka duana ka barka duan fe kola ambal mo ya ira ko wati sira man joni yorola insha Allah taala anye fitini ni fo ka famiya dama ala ko ke anye fitini ni fo ka abara mine anye ala taala ko kanyi ka arjina do an garjiye la ala ko ke ala ka barka do duguni na ka barka do dugude ni kelengeren bela jilen azza wa sallallahu wa sallam mubarak ala abdika wa nabiyyika muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin atakbir ama fui bala kana ta para manu ya folo atakbir dalwa kau atakbir ami anaka motefu vraiment akawaziru bifoto komna imam dalbe to kafo kwana na kramote ka waziru tiara ko tin la nini mi ay wa kramote ka mi fo para ikeno yi ono ya mbela denima ala mokera programme be to mina 600 amina kuma kandi kuma di otmana anga rais fe tukure
ale bɛna folikaw lase n'an tilala bɛ o tuma na mikoro di Jane ma Imam Jane mais ko ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛn bolo ma an balimakɛ Sila vraiment ko ka Sila fo dan tɛ foli min na depuis Abidjan a n'a furumuso ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a balimaw kabini o ka mɛn k'a fɔ ko Seku bɛ nana o ka vraiment dɛmɛw kɛ kosɛbɛ ayiwa o ka jatigilaw fana ni ko ɲɛnabɔ an ye ko ka dugawu kɛ sini kɛnɛya la ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen inshallah Ustaz Dukure bisimila an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ye sigi fɔlɔ Seku bɛna bɛɛ lajɛlen fo a ye sabali a ye sigi an ka kɔnɔ a daminɛna basigi la cogo min na an y'an jija an y'a laban basigi la ten a ye sabali aw ni ce aw ni baraji an bɛna mikoro di Rayisu ma bisimila ko karamɔgɔ ye dugawu kɛ Ustaz ko ka dugawu kɛ Daluwa ye munna parce que cɛ yɛrɛ la gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ caman na an bɛ fɛn mun mɛnna ko mɔgɔw bɛ taga ji kan mɔgɔw bɛ don bato la ka taga ji kan Europe a mɔgɔ mun kɛla ko min kɛla Daluwa o de ka ca ni ba na si ye donc dɔ nana o fɔ ɲɛnɛ sisan ko mɔgɔ caman yɛrɛ tola ji la ko tuma dɔ la muso yɛrɛ bɛ jigin a b'a denkɛnɛlama to yen c'est à dire den b'a bolo den kalo 3 kalo 4 a b'o to yen k'ale bɛ taga Europe ko Daluwa ta gɛlɛyara kosɛbɛ ko ka dugawu kɛ o la ko ka dugawu kɛ fana ni an bamuso dɔ ko k'ale den tununa a m'a dɔn den tagala fan kelen min na ko ka dugawu kɛ Daluwa bɛɛ lajɛlen ye ko ka dugawu kɛ Sila ye kelen bolo ma ka dugawu kɛ alimamu ye ka dugawu kɛ Amsi ye ka dugawu kɛ Daluwa nabaga sigibaga bɛɛ lajɛlen ye ala bɛɛ mako ɲa inshallah ka dugawu kɛ an ka Sekuba ye a Docteur Mustafa Si Yaku ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ye sallallahu Muhammad bismillah. Alhamdulillah an bɛ Alahu Taala tanu masa min ni a ka nin hɛrɛba nin k'an ɲɛ bi don in na an b'o masa tanu alhamdulillah an ka thème min di an balimacɛ a n'an karamɔgɔ cɛ ma an y'a di miiriya min ma an y'a di jigiya min na alhamdulillah a jigi fala a miiriyaw ɲana a jigi fala an b'a Alahu Taala dari min bɛ n'an bolo ka baara nɔgɔya ɲɛ ala m'o kɛra ka baaraw nɔgɔya ɲɛ ala m'o kɛra donc an bɛ foli di ale ani délégation min n'a ka accompagner ka na se yan Alahu Taala k'u ɲuman don an fɛ yan k'u ɲuman segin ka taa u bila u kɛyɔrɔw la hɛrɛ la ala m'o kɛra u ka baara mun kɛ u bɛ kuma mun fɔ la ka bila u ka mizan na ala m'o kɛra an bɛ balima bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an b'an ka adjoint au maire fo Enza Sila a ka charge 400 dan an ma ko nin na ko k'an yɛrɛ buruma dɛmɛ ni o ye an bamuso dɔ fana o y'an to charge ɲini na a y'a yira an ka kamelenw la k'u ka na ko charge dɔw b'a fɛ so kɔnɔ a ye chargew fana di an ma ko pour que a bɛ se ka o sɔrɔ a ka mizan na kiyama don na cogoya min na an b'an bamuso ni fo an b'an balimaw fo an ka kalandenw an balimaw tɔn jeunes depuis kunu o bɛ baara la o bɛ ka ko ni organiser depuis kunu o bɛ boroboro la ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la mimi n'a ye miskala zarati kɛ ni organisation na an b'a Alahu Taala dari ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala ka bila u ka mizaniw la an bɛ masaba Alahu Taala dari ni ɲɔgɔn caman ka bila an garijɛgɛ kɔnɔ ala m'o kɛla mun fɔla ka Alahu Taala y'a baara nɔgɔya an ye ala m'o kɛla an bila jusu ka Alahu Taala y'o don an kɔnɔ ala m'o kɛla an b'a yira karamɔgɔ cɛ la k'a fɔ an ka thème min kɔni ɲini miiriya min na miiriya fala kosɛbɛ an b'a Alahu Taala dari la min na ala y'an bila nɔgɔya parce que thème nin dila ale bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka baara tiɲɛ i ka silamɛya tiɲɛ an b'a yira yɔrɔ caman o kosɔn an y'a ye k'a fɔ ko ka kuma k'ale kan fajazahullahu khairan an b'a fo ka balima bɛɛ lajɛlen fo wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Alahu Taala fo an b'an karamɔgɔ fo Imam Koyita a ye walanda belebele min di an ma su nin na min ye tawhidu ye k'an kɛ tawhidimaw ye ala m'o kɛra k'an ka kɛwalew kɛ tawhidi kɛwalew ye ala m'o kɛra an faw ani an baw an ka nin tournée la an tulo ye kuma mɛn kuma min fanga warala nin y'an balimamuso dɔ ka weleli ye a ye dugawu ɲini an fɛ k'an ye dugawu ɲini silamɛ bɛɛ fɛ a ka ɲɛnamaya la filankafoya ko dɔw kɛla a ka ɲɛnamaya la a kɛlen bɛ k'a tɔɔrɔ tuma dɔ an y'a lakali a ye kɛ lamɛninaw ma hakili ye ale cɛ bɛ tubabu la walahi an balimamuso y'a fɔ nin cogo de la
ame duwawu kai ama nyina awu fefana we duwawu kai ale ka tubabula tali ko gbeleyala ka ko beke atekanga be visa ko kela atekanga be ale yɛrɛ ka mun kɛ sa maaw bɛ taa sila min fɛ ko min bɛɛ b'a kalama ale y'a den ta den min yɛrɛ ma taama fɔlɔ k'a bɛ taa ka taa cɛ kɔ a bɛ nin ko la ani karamɔgɔ dɔ bɛ kɔntaki la min ye mori dɔ ye mori cɛ bɛ kan ka a bilasira n'a ka miiriyaw ye nin kɛ tan nin kɛ tan nin kɛ tan ale ka ko de gbɛlɛyara ka gbɛlɛya ka gbɛlɛya a natali mɛ taali la cɛ kɔ mori cɛ nana fɔ a ye k'i den min b'i sen fɛ nin ko nin ye kelen ni k'i ka ko bɛɛ jɔ a yɛrɛ wɔlɔden walayi ko kabini mori cɛ ye nin fɔ a ye a den kɛla a ma komi sɛtana ko a ka ɲɛ cogo min na ko den dɔw bɔra a la hali tuma dɔ den bɛ kasi a ye den ta ka dumuni d'a ma walima ka sin d'a ma o courage foyi t'a la ale hakili bɛ mun ye ale den de kɛlen bɛ k'ale ka chance ko datugu mori cɛ ko a ma tant que n'i ma ɲɛ sɔrɔ i den nin ka ko ma i tɛna taa tubabu la dɛ k'i y'a tɔɔrɔ den nin nɔrɔ man ɲi a tɛtɛ man ɲi wallahi muso ye kuma fɔ ɲɛna nin yɔrɔnin kan ko imam ko n den sen tigɛ kɔnɔyɔrɔ ko n ye n den sen tigɛ kɔnɔyɔrɔ ta k'a gbasi wallahi den nin ma taama fɔlɔ den fitinin an yɛrɛ ko denkɛrɛnin o sen o yɛrɛ ma laja fɔlɔ kuma tɛ ka bisan ta k'o gbasi ko n ka n den sen bɛ funu n banna fana k'a wele a ko n ma ko n ye fɛɛrɛ kɛ ka n den ɲina ko la tɔ muso ko ko juma nana hakili la o de ye dɔrɔn k'a den bɔ a ɲɛkɔrɔ wallahi ko k'a den bɔ naani la k'ale k'a den ta lon dɔ ka na n'a den ye a lɛri la waati la miiriya foyi t'a la fo k'a den faga parce que den de jɔnni bɛ ale ka ko bɛɛ kan ala k'i to a ka masaya la o bɛnna terimuso dɔ joli ma a bɛ fɛ k'a den lafili ka bɔ sanfɛ k'a lajigin wallahi terimuso dɔ la k'i bɛ kan ka mun kɛ nin a donna kuma na k'a ɲɛfɔ a terimuso y'a ladi k'i den tɛ ko ala le ma kita a la fɔlɔ donc o kɛra sababu ye den ma se lafili la ka den bɔnɔ a ni la a terimuso k'a ladi ka hakili kumaw fɔ a ye ale yɛrɛ tora o bonda kɔnɔ a ka tile filanin kɛ ani ka moricɛ tɛ contacte la fo ala nana taali nɔgɔya a ye moricɛ yɛrɛ t'a kalama a ɲuman donna tubabu la kɔfɛ ani moricɛ kumana ko moricɛ ma ko ayi ko n donna tubabu la moricɛ ko a ma ko n ka baara kɛ i den ɲa ko la k'i den siri pour ne pas que a nɔrɔ ye si ma bon a ko k'o bɛɛ n'a ta lani ni moricɛ la a lani b'a la komi n'o ka gbali muso ma ni ko bɛɛ ye o de ye sinamuso a ko ye a ko k'a y'a fɔ n ye tuguni ko n cɛ bɛ muso ko dɔ la muso ko ma ko walayi k'a ye karo bɛrɛbɛrɛ naani kɛ fitina de bɛ bon na a ye fɛ ka mun kɛ sa ka muso n'a cɛ yɛrɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko muso y'i jilaja cɛ ka nafolo ninnu bɛ yen ko muso y'olu ta k'o caman k'a bɛna baara kɛ ka filamugu dɔ ci muso ma muso y'i jilaja ka filamugu nin kɛ cɛ ka suma na ko n'a sɔrɔ muso ka di cɛ ye ni cɛ ka filamugu don filamugu kɛtɔ confirmer la ala ma hakili ma di a ma muso ko ma ko filamugu la nana ma mais ala ka a dɛmɛ jana ye filamugu nin kɛ dumuni na ale sinna ka filamugu nin fitinin kɛ a den ka dumuni na a ko ko imam ko ala ma don miniti kelen na i b'a fɔ ko jikalama ne tala k'a kɛ n den da a y'a den ta teriya bolo ma ka taa n'a ye hôpital la ja pɔsɔni de nana silamɛw nin ye ko ye ko min kan ka hakili di bɛɛ ma dɛ nin ye ko ye ninnu tɛ se makoɲɛ foyi ɲan'a ma ninnu ye furu caman sa o kafo la ni maaw ka walimusow ye o ye walimusow lamuruti o cɛw ma hali sini anw ko k'an t'a ɲɛ dayɛlɛ maa min sigilen b'a ka bon kɔnɔ
bon yɛrɛ nɔgɔni mɛ bon kasa bɛ bɔ la n'o bɛ se a yɛrɛ kɛla fɛntigi o t'a yɛrɛ kɛ fɛntigi ye anw kanbɛrɛdenw ko di ko wari ko nin fo y'a ɲɛɲini de sunguridenw ko fo y'a ɲɛɲini anw ka ɲɛɲinini banna sa ka taa an makoɲa dɛn adamaden dɔ la an bamuso ye nin fɔ n ye ka bɛn mun ma ko ka duwawu k'a ye a yɛrɛ ko ma kuma na ko walayi imam kumaw fɔla ni n y'a f'i ye a kumaw ka gɛlɛn maa dɔw to dogo la k'a ɲini silamɛw fɛ komi an bamuso muso yɛrɛ seginna a yɛrɛ ma a ye tunya dɔn ala m'a to a den ma sa dɛ dɔgɔtɔrɔso fana na a ma tunya fɔ dɛ n'o tɛ tubabuw b'a bila kaso la tubabuw le y'a fɔ k'i den ye mun don k'a m'a lɔn ko den tun bɛ tolo ne la tubabuw ko den ye pɔsɔni don min fanga tun ka bon mais a tɛ se tunya fɔ la n'a ye tunya fɔ ale yɛrɛ b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ kaso la tubabu la mun y'a bila nin na tawhidu tɛ yen ala kelenya tɛ yen an pereselen don an ye alaw ta ala bɔ yen ka adamadenw bila ala pilasi la min yɛrɛ kabako ka bon n'a bɛɛ ye maa minnu bɛ tubabu la i ka kabako kow ye tubabu la kow fanga ka bon ele ye bɔ tubabu la ka na farafinna ka na i sigi adamaden dɔw ka so kɔnɔ ko y'i mako dilan maa ɲɔgɔn kabako ko ba ye mɔgɔ tigɛli tɛ mori la walayi k'a nu tubabula mɔgɔw bɔ tubabula n'i ma baara kɛ i t'a sɔrɔ mori tɛ se wari dili ma o y'a kɛ farafinna yan kiliyan tɛ sɔrɔ la o yɛlɛmana an fɛ ye tubabula o bɛ mun kɛ sisan ka taa u ka adrɛsiw bila papiye kan k'a bila adamadenw ka boîte la a y'an contacter an bɛ se nin ɲana ma faransi yɛrɛ faransi métro dinga da la i b'o lɔni o b'o ka carte bila dilan tan tɛ mɔgɔw bolo tubabula an bɛ alaw ta ala dani k'an kɛ tawhiduma ye ala mun kɛra walanda min dira sunna dalwa tereti bɛ dalwa ya produit jamanaw lo café cacao anacarde an y'an jilaja dɛ ni tereti waati sera billahi mori tɛ se k'a d'i ma i yɛrɛ ka min kɛ waati tɛmɛnenw la n'i taara i yɛrɛ ye mori dɔ ka so kɔnɔ i yɛrɛ lasigi alaw taala ma n'o tɛ filankafoya a misikala zarati n'a yeli ka baara la alaw taala b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ min b'i cɛma yan n'i bɔra wajibili kɛ yɔrɔ la yan n'i sera so kɔnɔ min dili ma n'i y'a siri cɛma a bɔ y'a fara y'a lafili min dili ma ko y'a don i kunsigi la n'i sera so kɔnɔ y'a bɔ k'a lafili min dili ma ko y'a da i ka bon na ko a bɛ garijɛgɛ d'i ma y'a bɔ k'a lafili n'i tawakali ala la alaw taala de ye harijɛgɛ mansa ye k'a faamuyali ko nɔgɔya an bɛɛ ye ala mun kɛla aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعد هذا الجمع تفرقا معصوما اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين اللهم وحد صفوف المسلمين في دلوى اللهم وحد صفوف المسلمين في دلوى وفي كوت ديفوار وفي مالي وفي غينيا وفي سنغال وفي إفريقيا اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.